aw bisimila don kibaru kan Kanta Media ale jasiraw fɛ ka fɔ lase maliden bɛɛ ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka ɲina fɛ jain a ka cari kosɛbɛ e min ma kura ye i k'i abonné Agence Kuba da malidenw bɛɛ lajɛlen kulo kan Mali kɔnɔ Mali kɔ kan olu ka hiji san 2025 a tɔgɔ sɛbɛn olu bɛ sen na an minnu b'a fɛ ka taa hiji baaraw kɛ k'a ye wuli a ka se Agence Kuba la o jabala filɛ n'an fɛ Bamakɔ kura a ma ɲɛma Elhaji Maman Traoré Gadan nɔnɔmugu Gadan nɔnɔmugu min ni a saniyalen don da la dumuni ɲuman o ye produit Gadan ye Gadan a fɛn caman bɛ yen minnu n'olu bɛ sɔrɔ da la dumuniw na a lɔgɔti bɛ yen a tamati bɛ yen min ye a tulu o bɛ yen a te a bɛ yen a mayonnaise a bɛ yen a bɛ fɛn fɛn dɔ da la dumuni na a b'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ Gadan na bi kunnafoni ba kelen don min ni a bɛna lase an ka minisiri ɲɛmaakɔrɔ Musa Mara a wulila ka se Korofina ani Korofina denmisɛnw u sigila nin ka masala min n'an k'a ma ko gɛrɛn ni masala in senfɛ Musa Mara a da sera babu caman ma ɲininkaliw fana kɛra denmisɛnw na ka ɲɛsin Musa Mara ma sigi min sɔrɔla ka bɔ Korofina olu filɛ nin donc ne b'aw bɛɛ fɔ aw ka bisimilali la koroni dɔgɔya de b'an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛɛ jamana kɔnɔ kelen tɛ yen an bɛɛ ka laɲini ye ka ko améliorer jamana kɔnɔ a bɛ se ka kɛ baaraw kɔnɔna la mɔgɔw ma fɛn dɔw faamu ou bien kuma dɔw la yɛrɛ hakilinaw tɛ kelen ye mais gɛrɛn yɛrɛ nafa ye min ye an ka hakilinataw falen an ka ɲɔgɔn ladɔnniya an ka ɲɔgɔn kunnafoni an ka ɲɔgɔn ɲɛyɛlɛ donc o de ye kɔnɔna la n bɛ aw ka bila la ni maa min bɛ fɛ ka hakilinata di a bɛɛ tɛ ɲininkali yɛrɛ ni maa min bɛ fɛ ka hakilinata di o ka hakilinata di ni maa min bɛ fɛ ka ɲininkali kɛ o ka ɲininkali kɛ ni wagati min na an bɛ ɲɔgɔn fɛ pour que a ka kɛ wagati nafama ye an bɛɛ bolo. o hakilina dɔ kɔni bɛ ne bolo yɛrɛ ni chef ni tile filanin na an y'a ye moyen oriya na commune dɔw lamɔgɔra an y'a ye dictateur dɔw taara est ce que hakilina dɔ bɛ Musa Mara la o dictateur ninnu ka taali la wa a taara maa minnu fɛ olu kɔtɛ dɛ mais ale yɛrɛ ka fanga tiɲɛni donc n'a ye fanga bila o de ko don. ɲininkali in ɲɛna o ye actualité yɛrɛ ye quoi bon actualité min don ne yɛrɛ ka faamuyali la peut-être an kan ka misali bɔ a kɔnɔna la bawo n'i ye Syrie ta k'a lajɛ u bɛ ɲɔgɔn na nin y'a san 14 a kɛra u b'a fɔ printemps arabe tuma min na Kadhafi binna tuma min na Ben Ali binna tuma min na Mubarak binna Égypte jamanaw wulila k'a fɔ k'u bɛ fɛ u ka jamana ka na démocratie tile la maaw ka vote kɛ a kana kɛ maa kelen sigilen bɛ maa kunna a y'i diya a m'i diya o bɛ bɔ a la o den mɛn na an ko o bɔ a la o kow nana arabuw ka jamana caman kɔnɔ mais Syrie ta o ma se ka kɛ komi tɔw kɛra cogoya min na a kɛra guerre yɛrɛ ye o ni ɲɔgɔn cɛ Syrie jamana ɲɛma n'o ye Bachar el-Assad ye ale n'a ka jamana kɔnɔdenw olu tilatilalen bɛ kuluw ni ɲɔgɔn cɛ o guerre nana san 14 nin kɔnɔna la fo ka taa se bi ma bi jamana ɲɛma ale yɛrɛ bolila ka bɔ jamana kɔnɔ bawo ani minnu bɛ ɲɔgɔn na olu bɛ ɲini ka sebaaya sɔrɔ f'u ye duguw minɛ ka duguw minɛ u laban bɛna capitale minɛ ale taara ne bolo an bɛ se ka bilasirali kuma min sɔrɔ nin kɔnɔna la fɔlɔ o ye jamana ɲɛma i mana kɛ diɲɛ jamana o jamana ɲɛma ye n'i ye baara kɛ ni jamana kɔnɔdenw ka laɲini ye a ka ca Ala fɛ i tɛ gɛlɛya sɔrɔ kuma tɛ k'a fɔ k'a bɛna kɛ guerre ye n'i y'a ye jamana kɔnɔdenw wulila i contre la fo ka taa kɛ comme guerre ye i b'a sɔrɔ halisa i tɛ ka jamana kɔnɔdenw ka baara de kɛ fɔlɔ ye filanan ye min ye jamana n'i b'a kunna ou bien n'i bɛ kin kunna i k'i jija e kana gulon jamana wɛrɛ la ou bien e kana gulon fɛn wɛrɛ la pour que k'i ka fanga sinsin bawo n'i gulonna jamana wɛrɛ la n'o jamana y'i bila dɔrɔn i bɛ bin ale ta in y'o de parce que bɛɛ b'a dɔn ale gulonnen tun bɛ jamana dɔw la olu y'a dɛmɛ a ka ko kɔnɔna la olu kɛlen bɛ k'u ko dɔn ou bien olu yɛrɛ kɛlen bɛ ka ko wɛrɛw sɔrɔ yɔrɔ la min b'a to olu hakili t'ale la kosɛbɛ
o kɛra sababu ye k'ale ka fanga bi an bɛ se ka nin bilasirali kuma fila sɔrɔ a kɔnɔna la sinon jamana bɛɛ n'a ka histoire don jamana bɛɛ n'a ka particularité don fɛn wɛrɛw bɛ yen ne ma min fɔ mais nin ye bakuruba fila ye peut-être an kan ka min kɛ somɔgɔ sama ye quoi jamana ɲɛmaaw u k'u jija dɔrɔn jamana kɔnɔdenw ka hɛrɛ jamana kɔnɔdenw ka nafa u ka baara kɛ n'o ye a ka ca ala fɛ n'i ye baara kɛ n'o ye i tɛna gɛlɛya sɔrɔ mais n'e ta kɛra de k'a cɛ ka k'i kɛrɛfɛmɔgɔw kun tuma dɔw la jamana kɔnɔdenw bɛ wuli contre la ni jamana kɔnɔdenw wulila contre la fɛnɛ e n'i ka jamana kɔnɔdenw tɛ f'e ka t'i gulon jamana wɛrɛ la pour que k'i ka jamana kɔnɔdenw cɔngɔ don min na n'o jamana wɛrɛw y'u kɔ don i la siga foyi t'a la i tɛ dɛmɛbaga wɛrɛ sɔrɔ an bɛ se k'a fɔ min kɛra Syrie peut-être a bɛ bila o minɛn ninnu kɔnɔna la quoi et puis an bɛ dugawu k'a jamana ye sisan ka kɛ sababu ye peut-être u ka bɛnkanw kɛ ka jamana basigi ka kalata kɛ ni jamana kɔnɔdenw y'u bolo ɲɛsin maa min ma u k'o sigi ka baara kɛ ni o ye an b'o dugawu kɛ Syrie ye an y'a daminɛ an taara yɔrɔ jan dɛ. Son excellence la d'ailleurs n b'a fo kosɛbɛ initiative min talen fɛnɛ ka approche kɛ surtout a kɛra yanni élection ka se o de y'an ka laɲini ye wagati caman politiques u kana fɔ ko élection juste an ka wuli ka approche k'an ni mɔgɔw cɛ vraiment n'o sera ka éviter o bi bɛn a ka kɛ avant pendant et même après ne ka ɲininkaliw bɛ tɛnku Mali yɛrɛ de kɔnɔ fɛn min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka nin rébellion a daminɛ ni sisan cɛ tiɲɛ yɛrɛ la a mɛnna et puis bi ko tɛ quoi a mɛnna wagatiw bɛna kɛ Mali bɛ sebaaya sɔrɔ wagati bɛ kɛ degun bɛ k'an kan donc a nana kɛ sababu ye accords bɛɛ fɛnna accords bɛɛ kɛra ko in kɔnɔna na mais n'i y'a ta k'a lajɛ toujours marifa de bɛ ka ci maliyɛnw de bɛ ka bɔ ni wulu na est ce que Kidal bi an ka laɲini de ye Kidal bi a ka kɛ i n'a fɔ n'i bɛ bɔ Bamakɔ yan ka taa Kayi i bɛ se ka bɔ Bamakɔ yan ka taa Kidal cogo min mais nin rébellion kɛra sababu ye ka degunba de las'an ma an ye accords caman signé mais a accords ninnu o kɔfɛ a rébellion kelen bɛ tila ka wuli bon ne fɛ ka min dɔn son excellence fɛ est ce que toujours an ka continuer ni accords nin malgré que État kɔni b'a jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ mais n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mɔgɔ ninnu u tɛ accord respecté wagati bɛɛ mais est ce que avec tout ça là an ka solution kan ka kɛ armes de wa ou bien excellence bi n'a bilala yen solution wɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ min tɛ armes ye sigikafɔ bɛ se ka renforcer cogo min ani ni mɔgɔ ninnu a bɛɛ ka kɛ kelen ye Kidal ni Bamakɔ a bɛɛ ka don ɲɔgɔn na ne ka ɲininkali fɔlɔ bɛ tɛmɛ o kan sira la. Fɔlɔ ye min ye fɔlɔ i ye foli min kɛ k'a fɔ ko an ka nin lajɛ ninnu organiser a ka kɛ yanni kalata tuma cɛ n b'o sɔn ji la quoi pour que an ka ɲɔgɔn faamu fo an ka ɲɔgɔn ye tuma na tuma min an t'a fɔ ko an bɛ campagne na ou bien an mago bɛ ɲɔgɔn na bon ne yɛrɛ ka baara ye nin ye kosɛbɛ bon an bɛ se k'a fɔ a organiser len tɛ comme temps mais ne bɛ yɔrɔ caman na n bɛ sigi gɛrɛnw na ni maaw bɛ baro kɛ parce que a da ka di anw yɛrɛ la ni maaw sigira a b'a to i ka faamuyali sɔrɔ jamana tagabolo la ka tɛmɛ mɔgɔw kana ɲɛ f'i ye i ka bureau kɔnɔ o de la ne bɛ nin baara in kɛ komi ne yɛrɛ ye politique daminɛ dugumalali la n ye maire kɛ donc o y'a to n ye nin réflexe sɔrɔ ne ka commune kɔnɔna la n'o ye commune 4 ye yɔrɔ caman na n bɛ sigi gɛrɛnw na san kalo 12 bɛɛ donc nin ye seulement n nana aw ka commune kɔnɔ n'o ye commune 1 ye sinon nin ye n ka baara tagabolo ye puis san caman caman an bɛ t'o sira kan bon maintenant min ye ɲininkali ye en réalité n'i ye Mali rébellion histoire ta k'a lajɛ an ye accord kɛ 90-91 o accord min kɛra 90-91 o y'a to jamana basigira peut-être fo ka taa se 2012 jamana cunna bon jamana cunna fɛnɛ a sababu tɛ rébellion ye a sababu ye surtout Libye kɛlɛ quoi n ye fɛn min fɔ sisan Syrie ni fɛn ninnu o bɛɛ a bɛɛ daminɛna tuma kelen ninnu na Libye kɛlɛ de kɔnɔna la maa caman bɔra Libye ka na an ka kɔrɔnfɛla ka na fara terroriste kan n'u ye an ka armée bila difficulté la fo ka jamana bila gɛlɛya kɔnɔ sinon k'a fɔ ko rébellion don non rébellion ye kɛra opportunité de ye a kɔnɔna la rebelle ye opportunisme de sɔrɔ a kɔnɔna la o ye réalité a k'a ɲɛfɔ o kɔrɔ ye min ye dɔrɔn ni accord kɛra ka sigikafɔ kɛ maa minnu ye accord signé u bɛɛ k'a dɔn k'u ka intérêt bɛ accord bilali la sen kan accord bɛ na ni basigi bon diɲɛ kɛlɛ si tɛ yen
kama labani accord ye a kɛra guerre mondiale yo a kɛra guerre civile yo a kɛra fɛn o fɛn o diɲɛ kɛlɛ bɛɛ bɛ laban ni accord k'a fɔ ko ka marifa ta i ni maa min bɛ ɲɔgɔn na ka u bɛɛ faga ou bien k'u bɛɛ minɛ o ko ye kɛlɛ wɛrɛ ye quoi bon o de kama ne b'a fɔ tuma o tuma ni maliyɛnw de don an ka sigikafɔ sabati an ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛnkanw kɛ ka bɛnkanw waleya ne bɛ se ka kuma accord min yɛrɛ kan kosɛbɛ o ye accord laban in ye accord d'Alger parce que accord d'Alger a négociation o daminɛna ka ne to premier ministre ya Mali délégation minnu bɛ taa négociation na ne de ye délégation ninnu bɛɛ formé ka tila ka kalo 6 ɲɔgɔnna kɛ k'a suit ne bɔra premier ministre la janvier 2015 accord nana février ani mars 2015 donc n b'a fanba dɔn accord d'Alger ne kɛra a lafasaba ye kosɛbɛ Mali kɔnɔ n y'a fɔ fan caman fɛ parce que en réalité maliyɛnw ye fɛn caman fɔ accord d'Alger ma ka sɔrɔ u ma kalan hali an bɛ yɔrɔ min na bi mɔgɔw bɛ ka kuma accord d'Alger kan n'i y'o ɲininka ko est-ce que u y'a kalan u b'a fɔ i ye k'u ma kalan donc a ka gɛlɛn i ka kuma fɛn kan i ma fɛn min kalan mɔgɔw b'a fɔ a man ɲi a bɛ jamana ci awɔ mais e y'a kalan wa ayi ne m'a kalan a article jumɛn bɛ yen n'o bɛ jamana ci e tɛ se k'o bon an ka jamana ye nin de an bɛ kuma de k'a sɔrɔ an bɛ kuma la fɛn min kan o kisɛ yɛrɛ t'an bolo ni maaw tun ye accord kalan k'a fɔ ko nin article in man ɲi nin article in man ɲi an tun bɛ se ka kuma a kan détail la sinon ne bɛ min fɔ aw ye accord d'Alger fanba jamana ɲɔnɔbɔli kuma de b'a kɔnɔ bon accord fɛnɛ tɛ yen ko fiɲɛ tɛ accord min na parce que adamaden bɛ fɛn o fɛn dilan fiɲɛ b'a la ala ka fɛn dilannen de ye temps ye fɛn t'a jɛ wa ni maa fila de bɛ kuma o aw ka bɛnkan kɛ o e b'i ka tiɲɛ dɔ bila k'ale ka nkalon dɔ ta o de b'a to aw bɛ bɛn o donc fiɲɛ b'a la mais dilanni min b'a kɔnɔ o ka ca n'a fiɲɛ ne y'o fɔ fan bɛɛ fɛ ka tila k'a don ala k'a walawala fan bɛɛ fɛ accord nin yɛrɛ n'i y'a fanba lajɛ accord nin fanba ye mun ye ka jamana décentraliser k'a to maa minnu bɛ Kidal u mago bɛ fɛn min na u ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ u k'o sɔrɔ u ka région sababu la k'a sɔrɔ u ma gulon Bamako la maa min bɛ Kayi o kelen maa min bɛ Segu ni Sikaso o kelen bon ne ka faamuyali la Mali an mago b'o de la o ni Mali mago bɛ fɛn dɔ la décentralisation de don dɛ parce que n'an ye jamana centraliser k'a fɔ fɛn bɛɛ ye Bamako ye mais maliyɛn bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ Bamako foyi t'a to bɛɛ bɛ ka ɲini ka na Bamako fɛn wɛrɛ t'o parce que fɛn bɛɛ bɛ yan de bon an ye jamana jumɛn ye ko jamana gulonnen bɛ dugu kelen na ni jamana ba in 1 million et quelques de kilomètres carrés 23 millions de personnes foyi tɛ se ka ɲɛnabɔ o fan si fo ka na bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ duguba kɔnɔ o bɛ se ka kɛ cogoya ye f'an ka Mali décentraliser de ka fanga di région ma ka moyen di région ma région yɛrɛ sababu la u ka se k'u yɛrɛ développer o de bɛ se ka jamana in lafiɲɛ mais n'an ko fɛn bɛɛ ye Bamako ye bɛn maliyɛn bɛɛ bɛ na Bamako bi bi in na n'i bɛ fɛ ka scanner kɛ jamana in kɔnɔ f'i ka na Bamako n'i bɛ fɛ ka kalan dɔ kɛ ka se niveau dɔ la f'i ka na Bamako n'i bɛ fɛ ka wari ɲini f'i ka na Bamako fanga kɔni tɛ o maa bɛ fɛn o fɛn ɲini ni bɛɛ obligé don ka na Bamako a bɛ kɛ bon kun kan bon sen kan ye foyi tɛ se ka ɲɛnabɔ Bamako bon accord d'Alger essence y'o de an ka jamana in décentraliser mais maa minnu bɛ fanga kunna Bamako yan maa minnu bɛ ɲɛmaa yɔrɔ nin na Bamako a man d'olu ye o parce que olu bolo fanga ye wari de donc n'i ko ka fanga di ka taa donc i bɛ wari de fɛnɛ di ka taa comme wari de b'olu intéressé u tɛ sɔn ka fanga di ka taa maaw bannen don décentralisation ma dɔwɛrɛ tɛ dɛ wari ko de don parce que maaw ye fanga kɛ wari ɲini sira de ye an ka jamana donc accord nin de y'a fanba ye fɛn wɛrɛw b'a kɔnɔ dɛ mais nin de y'a fanba ye wa fo sini ma sinikɛnɛ ma an ka nin ɲɔgɔnna accord dɔ de dilan an ka bɛn a kan k'an ka jamana dilan i y'a fɔ cogoya min na Kidal ka dilan komi Sikaso dilanna cogoya min na Segu ka dilan komi Gawo dilanna cogoya min na mɔgɔw ka se ka bange ka kɔrɔbaya ka sa Kidal ka sɔrɔ u ma obligé ka na hali Gawo kuma tɛ ka na Bamako n'o de kɛra jamana bɛ dilan o a ye diɲɛ jamana baw lajɛ dugu kelen dɔrɔn tɛ o i b'a sɔrɔ dugu 40 dugu 50 maaw bɛ hɛrɛ sɔrɔ a bɛɛ kɔnɔ u bɛ se ka fɛn kɛ a bɛɛ kɔnɔ mais anw ta dugu kelen dɔrɔn o tɛ se ka ɲɛnabɔ donc f'an ka sigikafɔ in sabati sigikafɔ lakika an ka sabati rebelle minnu bɛ yen n'u sɔnna k'a fɔ ko Mali ye kelen de ye k'a tɛ tila olu kana an ka kuma an bɛ se ka bɛnkan min kɛ an k'o bɛnkan kɛ maintenant i ye fɛn dɔ fana ye tiɲɛ ye an ye rébellion gérer cogoya dɔ fana na ka tɛmɛ
ali accord d'Alger tuma nunu na o fɛnɛ b'a la o ye ka maa dɔw ta u la ka fɛn bɛɛ d'olu ma an k'o fɛnɛ bɔ a la parce que n'an y'o kɛ dɔrɔn o de bɛna ni tiɲɛni ye k'a fɔ ko karisa e ye ɲɛmaa ye ɔ députéya bɛ d'e ma nin wari in bɛ d'e ma nin mobili in bɛ d'e ma o ka bɔ a la an ka peuple yɛrɛ lajɛ c'est à dire hali nord peuple an b'olu yɛrɛ lajɛ u ka intérêt bɛ yɔrɔ min na an bɛ kuma o de kan donc n'o fɛnɛ kɛra peut-être o bɛna kɛ sababu ye ka na ni accord lakika ye et puis a ka walankata a ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye tuma min na accord d'Alger bɔra ne ye accord d'Alger distribueli min kɛ Mali kɔnɔ i bɛ kɛ ka gouvernement ma kɛ a copie caman tun bɛ n bolo n mana taa yɔrɔ min na n b'a di préfet ma n b'a di misiri imamu ma n b'a di prêtre ma n y'a distribueli caman kɛ pour que mɔgɔw k'a kalan u k'a dɔn min b'a kɔnɔ bon n'an bɛ accord o accord signé fo maliyɛn bɛɛ k'a kalan o fɛnɛ ka ɲi parce que mɔgɔw bɛ kuma fɛn kan u tɛ fɛn min kalan i b'a dɔn o discussion ka gɛlɛn an ka jamana kɔnɔ o problème ba bɛ yen hali bi bi in na an bɛ kuma caman fɔ transition kɔnɔna na a daliluya tɛ maa bolo maaw t'a kalan u b'a position ta dɔrɔn il faut que maaw ka dege ka fɛnw kalan k'a ɲini k'a dɔn yanni ka continuer a kɔnɔna la donc voilà n tun bɛ fɛ ka min fɔ o yɔrɔ la halisa ala k'a hakili ɲuman d'an ma. ko dɔ bɔra a kɛ Sénégal sisan a ye ne marqué kosɛbɛ Sénégal politique la o ye an mago bɛ leader politique de la sisan minnu bɛ se ka forcer i b'a fɔ Joma Faye ni Sonko y'a kɛ cogo min na ka élection kɛ diyagoya n'a sɔrɔ a bɛ se ka dɔ fɔ n ye n bɛ se ka mun faamuya sinon bi ne ye Sénégal kanu ka tɛmɛ Mali kan parce que ɲɛmɔgɔ o leader politique denmisɛnnin fila la peut-être san 40 kɔnɔntɔn mais bi u ye Sénégal jɔ a sen fila u ye cɛkɔrɔbaw gɛn ka bɔ yen munna aw yɛrɛ tɛ se k'o ɲɔgɔn kɛ voilà ɲininkali b'o yɔrɔ la quoi. ɲininkali ye ɲininkali gɛlɛn. N ye kuma di son excellence ma n bɛna maga n ka kuma jaabi dugutigi bɛ n ka kuma na jaabi. Ne yɛrɛ tellement kuma cayara est ce que ne yɛrɛ ma ɲina question non n bɛna n y'a faamu fɔlɔ ye min ye i ye min fɔ an mago bɛ ɲɛmaaw ka courage sɔrɔ politikimɔgɔw ka courage sɔrɔ ɲɛmaaw ka courage sɔrɔ an mago b'o la effectivement o tɛ yen kosɛbɛ bi parce que politikimɔgɔ min bɛ bɔ ka kuma k'i hakilinata di a man ca o ye tiɲɛ mais furancɛ min b'an ni Sénégal ni ɲɔgɔn cɛ c'est que olu baara élection ça c'est régulier o bɛ kɛ normalement donc olu ma kɛlɛ kɛ ka élection organiser olu ye campagne de kɛ u taara bon yan mɔgɔ caman bɛ yen halisa minnu tɛ élection ko la Mali la. Monsieur le Président hakɛto i ko kuma kɛlɛ ko u ye kɛlɛ kɛ parce que cɛ tun bɛ fɛ ka troisième mandat ɲini diyagoya la an b'o ayi e ma ne ka kuma faamu ne ko n ko ma kɛlɛ kɛ ko ka élection organiser parce que e ko dɔw de ka wuli ka kɛlɛ kɛ pour que élection ka kɛ diyagoya la Sénégal u ma kɛlɛ kɛ ka élection organiser élection tun bɛ yen élection tun bɛ yen i y'a dɔn voilà o de ye olu n'anw ka différence ye maintenant n bɛna min ɲɛf'i ye fɛnɛ ka far'o kan maa caman de bɛ Mali la bi minnu tɛ fɛ ka élection organiser maliyɛnw wɛrɛ e bɛ élection ko la cogoya min na maa dɔw bɛ yen olu tɛ élection ko la o donc ni jamana bɛ ten a ka gɛlɛn i ka jamana la wuli ka taa élection ko la anw y'o ye o anw politikimɔgɔw y'o ye a mɛnna c'est vrai que maa caman bɛ yen minnu tun t'a la olu b'a la sisan mais halisa n'i ko k'i bɛ sondage kɛ Mali la peut-être i bɛ 50% sɔrɔ minnu t'a la i bɛ 50% sɔrɔ minnu b'a la donc n'i ko k'i bɛ kɛlɛ kɛ o yɔrɔ in kan i ka kɛlɛ tuma dɔw la ni min janto a kɔ bɛ kari o de la ni aw y'a lakɔlɔsi sisan politikimɔgɔw b'a fɔ a transition ɲɛmaaw a ka di an ye aw ka na an ka sigi ka kuma ka bɛn élection kan an t'a fɔ a ka kɛ nin don a kana kɛ nin don parce que an b'a dɔn population kɔnɔna na opinion tilalen don mais n'aw nana an ka kuma an mana bɛn min kan a ka ca Ala fɛ population b'o su moi je pense que kɛlɛ in b'o yɔrɔ de la il faut pas que an ka pressé cogoya dɔ la tuma dɔ bɛ se maliyɛn 120% b'a fɔ ko ka élection organiser siga foyi t'a la mais an ma se o tuma ma fɔlɔ an bɛ yɔrɔ min na sisan
avec on cedi yak mo boyda exactement donc oui il y a comment faire mais ne bolo ouais mais attention c'est-à-dire non ne bɛ ka min fɛ la mɔgɔ kuma lamɛn sa ne mago bɛ e kan ka min faamu quoi ma dɔn i bɛ taa o mais il faut que e ka faamu e bɛ fɛ ka taa cogoya min na maa dɔw fana bɛ yen olu tɛ taa don min aw taara boulevard la 90% des gens olu tun bɛ fɛ ka taa boulevard la fɛn bɛɛ ni contexte de don et puis aw taara boulevard la cogoya di mɔgɔw ɲanina kow tɛ ka ɲɛnabɔ jamana ɲɛmaaw bɛ k'u diya o de ye maliyɛnw énervé ni u tugura mouvement kɔ a kɛra ten de mɔgɔw ma taa ko ka élection organiser dɛ mɔgɔw taara de an sɛgɛnna an t'a la jamana tiɲɛna fo kow ka yɛlɛma fɛn bɛɛ n'a tuma de don il faut k'i ka faamu quoi c'est à dire anw bɛ ɲɛfɛ an bɛ jamana kɔnɔdenw ka opinion lajɛ e ka opinion ye nin ye mais maa wɛrɛw fana ka opinion ye dɔwɛrɛ ye anw bɛ fɛ ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan n'i bɛ fɛ ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ni m'u ka sentiment an'u ka hakilina ta ka baara kɛ n'a ye dɔrɔn tuma dɔw la a b'i jɛ maa kelen min ye mouvement organisé ko ka bɔ o kɛra semasi fɛn de ye Yusuf Jawara mɔgɔ joli bɔra peut-être mɔgɔ 10 bɛ mɔgɔ 20 o sortie de kɛra a ma mɛn o fo après u ye Jawara minɛ ka datugu après u y'a bila donc n'i ma baara kɛ ni opinion ka position ye tuma dɔ la i kelen jɔlen don i b'i kɔsi i tɛ maa i nɔfɛ donc i ka kɛlɛ bɛ kɛ tiɲɛni ye quoi il faut ka dugutigi den an ka ɲɔgɔn faamuya n'o de mais n bɛ min f'i ye dɛ i ka position min filɛ don dɔ bɛ na se jamana kɔnɔdenw fanba bɛ kɛ a position na ni transition mɔgɔw ma kɔn ka élection organiser don dɔ bɛ se maliyɛn bɛɛ bɛ bɔ k'a fɔ k'u ka élection organiser anw dalen don la voilà c'est kiff kiff donc an bɛ taa dɔɔni de quoi an bɛ taa dɔɔni nin bɛ dansigɛ bi don kibaru la min labɛnna Kanta Media ɲɛmaaso fɛ ka lasɔ bɛɛ ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka ɲin'a fɛ ja in a ka cari kosɛbɛ an b'a fɔ Ala ka sini jira na wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu nin ye kibaruya duman ye ka ɲɛsin cɛlakaw ma aw minnu bɛ yen ni gɛlɛya bɛ aw kan dilanko nasira fɛ aw ka teli walima aw tɛ aw sago sɔrɔ aw bɛ se k'a fɔ tabarikala Ala ni sabu ɲuman yɛrɛ barika la sabu ɲuman ye farafin jiri gɛlɛgɛrɛ ye kɔlɔlɔ tɛ minnu na u ka furaw ye suguya 2 ye a munta bɛ yen dunta fana bɛ yen walasa hadamadenya ka se ka kɛ hakilisigi ni basigi la fo kɛnɛya ka lasabati o kɛra sababu ye sabu ɲuman ye furudimi fura bɔ furudimi fura min bɛ kɛ sababu ye ka aw kisi dumuni yɛrɛ kɔlɔlɔ ma min ye koko ye inflexion ka se furudimi ma ale ni maa minnu bɛ ni kunkolodimi gɛlɛn bɛ u la sanga ani waati walima minnu bɛ n'u tɛ se ka sunɔgɔ sabu ɲuman ye wusulan bɔ wusulan min bɛ kɛ sababu ye ka se ka hakilisigi ni basigi la sabati aw ka ɲɛnamaya kɔnɔ n'aw mago bɛ sabu ɲuman furaw la sɔrɔyɔrɔ kelen pe arajo ɲɛta Abdulayi Kanta fɛ yen a ka nɛgɛjuru sira 79 0D 77 13 walima aw bɛ se ka weleli kɛ 69 33 57 06 ɲɛnɛmaya jɔsenba dɔ ye kɛnɛya ye sabu ɲuman ale ka laɲini ye ka se ka kɛnɛya di adamadenw ma sabu ɲuman ɲini Allah ye sabu ɲuman